Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa o bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a jira aw la ka fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔna kunkan kibaruyaw olu de don an b'a fɔ ko ni o kumaselen aw danga na kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la ka fɔ ko fɛn min ye Mali jamana kɛnɛya minisiri a ye dɛmɛ di kɛnɛ dɔ ɲɛmaaya kɛ ni o ye misi caman dili ye déplacés ma ka bɛn araba ma marisi kalo tile 18 sogonuwakaw fɛ dɛmɛ min don fɛn min kadara kɔnɔ o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔ hakilina min ni a sigira sen kan Mali jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Mahamadu Ben Sherif Sumano ale n'a ka jatala Abdulaye Jara de tun bɛ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw sariya ɲɔgɔn fɛ. An ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina mun ta walasa ka dɛmɛ don maaw ma sunkalo hukumu kɔnɔna la n'u k'a ma ko sunkalo solidarité o hukumu de kɔnɔna la misi 100 o dira maaw ma maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la n'u bɛ Bamakɔ kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi o bɛna kɛ sababu ye u ka se k'u ka seli kɛ nisɔndiya kɔnɔna la dugutigiw ka coordinateur ale ye kelen ka kuma ta a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka nin hakilina ɲuman in tali la k'a sababu kɛ a bɛna kɛ jigituguba ye k'a ɲɛsin maaw ma. Ne bɛ kun min na o ye sunkalo solidarité min ni jamanakuntigi ye a bila sen kan don n'a nataw la sunkalo kɔnɔna la ka dɛmɛ kɛ maa minnu ni a ka kan ka dɛmɛ k'olu ye malidenw na ko maa si kana to kɔfɛ an welela ka na bi projet jeune na Sugunango yan nɔ pour que kana ala ye u garijɛgɛ min na bi o ye baganw ye n'o ye misiw ye pour que o fana ka seli kɛ hɛrɛ la kana di an balima minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la kana an fɛ yan bi donc misi 100 ɲɔgɔnna hakililaw de labilaliw ye ka d'u ma ne nana ka k'a seere ne nana n da ka don a la n sen ka don a la a ka kɛ n ɲɛna donc a dira an ka mɔgɔ minnu ma a diyara an ye a bɛnna an ma an bɛ foli kɛ jamanakuntigi ye ka foli kɛ a bɔra min bolo ka d'a ma n'o ye ministre de la santé ye an bɛ foli kɛ o ye ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen maliden bɛɛ lajɛlen ala ka ni ɲɔgɔnna caya nin bɛɛ ye dɛmɛ dɔ ye Mali ma bon awɔ kuma kuncɛ kuma la o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw an bɛ ala deli ala k'a ɲɔgɔnna caya an cɛ la mɔgɔ wɛrɛw ka sɔrɔ min bɛ nin kɛ hali n'a ma président de la transition ta bɔ au moins a ka surunya la hinɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo a tɛ ban a bɛ daminɛ san daminɛ la fo ka taa fori. Minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna la colonel major Asan Bajalo Ture ale a yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini fanba o de ye malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu de kɔnɔna la ni hakilina in tara k'a ɲɛsin malidenw ma a ka kumaw la a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin a baara ɲɔgɔnw ma olu minnu kɛra sababu ye Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni hakilina ye n'o ye sunkalo solidarité a baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ. An bɛ foli kɛ bɛɛ ye foli fɔlɔ an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo n'o ye général d'armée Asimi Goïta ye ale min ye hakilina in sɔrɔ ko maliden si kana to kɛrɛfɛ ko maliden bɛ ka dɔɔni sɔrɔ k'a daminɛ du kɔnɔnaw la ka na kin kɔnɔnaw la ka taa cercle kɔnɔ commune kɔnɔ fo région kɔnɔ bɛɛ k'i ta ye maliko la solidarité an ka jogo dɔ de don Mali dɔnnen don n'o de ye an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ sera ka anw dɛmɛ ka nin baara in kɛ baara nɔgɔn tɛ ala y'a kalifa minnu na mɔgɔ caman y'an dɛmɛ an bɛ minnu dɔn minnu y'a kɛ dugu la bɛɛ ka foli bɛ yan nɔ ne baara ɲɔgɔn an b'u fo u ce u ka cɛsiri la bɛɛ ni ce a yɛrɛ ye an kafolen don cogoya min na halisa ala k'a ɲɛ k'an d'a ma an bɛɛ bɛ fili ka da an ka tiɲɛ de kan mais min ka gɛlɛn an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ continuer ka taa donc halisa ala k'an kafolen to ala kan'an kafo k'an di diɲɛ ma ala k'an kafo ala y'an ci baara min na an k'a kɛ ka ɲɛ baara si tilennen tɛ o de y'a to n bɛ profiter nin micro in fɛ maliden bɛɛ ne ni n ka baarakɛɲɔgɔnw c'est à dire ministère de la santé et du développement social mɔgɔw bɛɛ an bɛ yafa ɲini maliden bɛɛ fɛ anw yafalen don bɛɛ ma an bɛ yafa ɲini mun na parce que a bɛ se ka kɛ anw ka dɛmɛ ma se dɔw ma a bɛ se ka kɛ dɔw b'a ɲɛna k'ale kan ka den sɔrɔ a dɔgɔya ɲɛkɔrɔ a jɔra a la an ma jigin mɔgɔ la an m'a dabɔ a kama a ka d'an ye
bɛɛ ka se ka lafiya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka hakilina ye Général d'armée Assimi Goïta. Donc n'an ma se ka min kɛ min ye don min na o k'o faamuya ka da o kan ni min ma min sɔrɔ don min na a k'a jateminɛ ale m'a sɔrɔ bi mais a ɲɔgɔnna dɔ de y'a sɔrɔ fan dɔ fɛ. Amaladonaya k'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni misi ninnu dili ye ministre muso fɛ k'a ɲɛsin déplacéw ma. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sunkalo seli caman yira an kɛnɛ na a k'a sɔrɔ Mali bɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna la. Amina yarabi Ala k'o duwawu minɛ kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye tasibila ani bonyamasegin kɛnɛ dɔw sigira ka ɲɛsin Ala ma hinɛna Adam Thiam ma ka sanga ni a ka fatuli san kunbɛ ye baara nin bɛɛ lajɛlen kɛra kunnafonidilaw tɔgɔ la so de la maison de la presse min ni a seereyara maaba caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ka denbayaw ka taa se kunnafondila jɛkulu ɲɛmaaw ma ani kunnafonidilaw caman Sirifula Jabaramusow tɔgɔ la Alamidu Bari Num ko ne de tun bɛ an ka janga sɔrɔ n'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Marsikalo tletan ani shegi baflasan mugan ani kelen maaba dɔ bina jamana kunnafoniko binankun kan n'ale tɔgɔ ye Adam Thiam. A ka fatuli ye maaw to dusumakasa kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya ma jamana in kunnafonidilaw a cakɛɲɔgɔnw dɔn kibaru tɔgɔya la a bɛ fɔ mun ma ko le républicain. San 5 kɔfɛ maa in n'ale kun ye jamanakuntigi dagayɔrɔ présidence de la république o kunnafoniko maa ɲɛma ye. A ka waleyaw n'a ka baaraba kɛlenw o dumelen bɛ maaw hakili kɔnɔ halisa ni nin kɛnɛ in sigili sen kan bɛ o dɔ ko fɔ jamana in kunnafoniko ɲɛmayaso tɔgɔ la maison de la presse tɛgɛdi ɲɔgɔnman kɔnɔna na ni Adam Thiam o ka somaw ye. Tasibilaw kɛlen kɔfɛ Adam Thiam n'ale ma lakodɔnnen Mali jamana n'a kɔ kan a ka kitabu sɛbɛnlen o jira la maaw la. An bɛ Adam Thiam ka kɛnɛ de kan ale tun ye journaliste ye min banna nin y'a san 5 ye. Donc a ye ni kitabu in sɛbɛn kitabu in poème de don poème caman de bɛ livre in kɔnɔ donc o de y'an lase yan bi pour que ka se ka lasegin kɛ ale hakili la. Bon an b'u fo an maison de la presse fo an bɛ madame Konare Atou fo parce que o ye nin min kɛ c'est important i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ minnu ye fɛnbaw kɛ Mali ye mais an bɛ ɲina. Donc n'an sera de temps à autre an ka se ka hakili to la nin fɛn ninnu fɛ tiɲɛ na a ka ɲi. Adam Thiam dɔrɔn tɛ a ɲɔgɔn baden de bɛ an kan ka hakili to o bɛɛ de la. A ka baarako yɛrɛ k'i cɛ ka bɔ a ka adamadenya depuis ne fitinin ne kɔni bɛ min dɔn a la n'a bɛ se a bɛ mɔgɔw dɛmɛ dɔrɔn de c'est-à-dire a tun bɛ se yɛrɛ ka a ka nasɔngɔ yɛrɛ ta k'a di. I ye n faamu n b'a fɔ parce que a kɛra de quoi pour que ka se ka don mɔgɔw jigi kɔrɔ donc fɛn min don leçon de don an fana kɔrɔbayara ten an bɛ Ala de deli an fana ka se k'o kɛ mɔgɔw fana ka ye u ka se k'o kɛ parce que c'est très important. Jamana in kunnafoniko a ɲɛmayaso maison de la presse ka nin hakilina laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye marisikalo tile 18 k'o kɛrɛnkɛrɛnya ni k'o kɛ Adam Thiam ale tɔgɔ ladon ye walasa ka hakili jigi kɛ maaw ye a ka baarabaw ni a ka wulikajɔw kan. Adam taara mais ɲina tɛ se ka kɛ Adam kɔ effectivement i y'a fɔ cogo min na ɲina ye a san 5 ye an cakɛɲɔgɔn n'o ye Adam Thiam ye sɛbɛnnikɛla jamana den ɲuman dɔ min tun b'a ka baara ɲɛdɔn min ni faso in kanu tun b'a la ale taara an y'a ye k'a fɔ a ka livre dɔ bɛ yen sous forme de poème bi i ye tasibila dɔ ye bi hakilijigin dɔ ye ka kɛ ni 18 mars dɔ ye 2021 Adam ye diɲɛ to an ye donc o la an ko an bɛ tasibila k'a ye o tasibila kɔnɔ an ni a ka denbaya mɔgɔw a terisiraw baarakɛɲɔgɔnw an jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ maison de la presse la yan bi ka hakilijigin kɛ Adam Thiam a n'a ka baarakɛtaw la ani a ka gafe min n'a y'a sɛbɛn k'o di mɔgɔw ma ka hakilijigin kɛ ka se kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma. Nin kɛnɛ kan maaw ye kuma ta kabini a jɛɲɔgɔn sira balima sira sinji sira fo ka taa bila a baarakɛɲɔgɔnw na ni k'u ka seereya kɛ maa in a ka cɛsiri n'a ka misali ɲumanw na. An ye balima groupe sigi Adam bɛnna k'aw fɛ n'a bɛ f'o ma famille so ye ale ye mɔgɔ min b'a la a bɛ mɔgɔ 100 bɔ mais depuis Ala ka wele sera Adam an bɛ se k'a fɔ ko groupe in yɛrɛ a sumayara bɛɛ bɛ k'a fɔ a sumayara parce que ale de tun b'an na yɛlɛ ale de tun bɛ groupe animé ne yɛrɛ kɔni a tun bɛ ne a b'a fɔ de ne ko e nun taara min nun tila kɛra k'e to wa a tun bɛ ne wele nunkurunin an yɛrɛ fɛnɛ tun b'a wele n ko chauffeur de katakatani an ka katakatani chauffeur n ko parce que a bɛ caman fɔ dɛ ko n bɛ taa Maroc n bɛ taa France an b'a fɔ n ko i tɛ yɔrɔ si
n'i bɛ dogo i sirannen dɔrɔn de don anw ye i bɛ ka taa ni boli de kɛ sufɛ o de la an t'i mankan mɛn groupe kan a ye kɛnɛba de to an ye an bɛ se k'o fɔ famille kɔnɔ Adam bɛ a kunna wari bɛɛ bɔ k'a di mɔgɔw ma a b'i sigi n t'a dɔn sini bɛ kɛ cogo min na donc o mɔgɔ su an bɛɛ b'a dɔn o ye Ala ka mɔgɔ ye donc an kɔni bɛ dugawu de kɛ ya Rabbi a ye ɲumanya minnu kɛ yan Ala ko o k'a ye sini ɲɛsigi ye. Adam Thiam ka nin gafe sɛbɛnlen a ɲɛbila kɔnɔna kumaw o kɛra jamana in furancɛlafanga ɲɛmakɔrɔ fɛ Professeur Jonkunda Traoré. Awa gafe in bɛ sɔrɔ livre feereyɔrɔw la 500 CFA wari la ani Maison de la Presse o fana yɔrɔ la. Alibisa kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansar Comité misala u ye wajuli kɛnɛ ɲɛnamaya sherifu tɔgɔ la min ko a ma ko sherifu ka kɛnɛ awɔ ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ni silamɛw caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara a kɛra ka bɛn kari tɛmɛnen ma Kafune Bacila bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafoni sɔrɔlen tɔgɔ. Ni kɛnɛ sanuma min sigilen filɛ nin ye wajulu su de don min kɛrɛnkɛrɛnna ka kɛ bonyamasegi ye ani tasibila ye ka taa alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya ye kɛnɛ in yɛrɛ a sigira k'a tɔgɔ da ko Sherifu ka kɛnɛ misala alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka komite ka miiriya don k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya kanu a n'a bonya jira ka fara o kan ni kɔrɔ wɛrɛ bɛ sigi in na kalo misala alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru komite kɔnɔna na u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka alikuranɛ sanuman kalan bolo da kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasi bi kalan ka taa ni ka segin san mana yɛlɛma u bi san yɛlɛma saraka bɔba fana kɛ o san yɛlɛma saraka bɔba in o fana kɛra ka bɛn don in ma. An bɛ kɛnɛ min kan o ye misala komite ka kɛnɛ labɛnnen de don kɛnɛ min bɛ sigi Sirifu tɔgɔ la Ala sɔnna an b'o kɛnɛ de kan nin su in na an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ sisan ko kɛnɛ in ka bon parce que ko kɛnɛ in ye kilaya sara kɛnɛ de don parce que hali n'a dan'o ma tiɲɛ na kɛnɛ ka bon wa a bɛ mɔgɔ nisɔndiya n'a fɔra ko sara bɛ kilaya la ko Ala sɔnna e sera ko kɛnɛ in labɛn k'a sigi n'o ye Sirifu kanu ye an b'a fɔ nisɔndiya ko de don Ala sɔnna ka an dɛmɛ ka kɛnɛ in lasigi ka se ka mɔgɔbaw lasama nati ka na kɛnɛ in ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛn i n'a fɔ Sirifu Ahmed Tijani Haidara hakili la o ye nisɔndiya ko ye silamɛ bolo Ansar bolo ka karamɔgɔ yɛrɛ fo fɔlɔ ale min kɛra sababu ye a Seyidi Sirifu Usman Madani Haidara sijan ani kɛnɛ lamɛn ko ɲuman Ala k'o di an n'a ma o kɔfɛ an bɛ karamɔgɔ ka denbaya fo an nisɔndiyalen don n'u ye an wasalen don n'u ye parce que ka da mun kan an karamɔgɔ y'a fɔ an ɲɛna ko kila dɔ bɛ yen Ala banna den na parce que den ma sɔn kila in ka taa sira la mais Ala sɔnna an karamɔgɔ den ni Sirifu n'a balimaw u bɛɛ sɔnna karamɔgɔ ka taa sira na wa u cɛsirilen baara wɛrɛ foyi t'u bolo nin baara in kɔ tiɲɛ na an bɛ karamɔgɔ denbaya fo kɛrɛnkɛrɛn Sirifu Ahmed Tijani Haidara ale min b'u kɔrɔ ye bi cɛyanfan an b'a fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foro min na jan ani kɛnɛ laban ko ɲuman Ala k'o di an n'a ma Ala ka an n'a fanga se yarabi a bɛ fɛ baara in ka se yɔrɔ min na Ala ka n'a dɛmɛ ka se o yɔrɔ la yarabi Ala k'an kisi a janfabagaw ma Ala ka don an tɔɔrɔba bɛɛ lajɛlen jɛ. Wajulu su sanuma laseli in senfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara a tanuna k'a fo k'a barikada misala alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka komite fɛ ka d'a ka yɛrɛma jigin kan a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na olu sɛgɛrɛli min kɛ u sigiyɔrɔ la k'u ma dan sɔrɔ u la nisɔndiya kɔnɔ wa zamzamiyu denkɛ sen barikaman jɔliw ka kɛnɛ kan k'o de kɛra sababu ye ka sigi yan ka bonya k'a kɛ wasani kunnawuli o kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya jamakulu sanuma u kɛrɛnkɛrɛnna ka foli kɛ ka barikada kɛ u ye u nɔ bilali la silamɛya diinɛ kɔrɔtali n'a yangali la. Alhamdulillah bi kɔni an nisɔn ka di kosɛbɛ sabula an ka dugu nɔrɔlen don ni Sherifu nalen an ka dugu kɔnɔ yan nɔ dugukolo yɛrɛ sanfɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko Alakira jeliw ni kira somɔgɔw olu sera ka n'u sen jɔ a ka dugu kɔnɔ o nisɔndiya tɛ bɔ fosi fɛ kɔfɛ nisɔndiya belebele yɛrɛ fila de bɛ an bolo bi su in na nisɔndiya fɔlɔ o de ye kalo o kalo an bɛ yasikalan kɛ
ka duwawu kɛ ka ɲɛsin an fa ni an karamɔgɔ ni a ka denbaya ma n'o ye Sherifu Usmani Marani Hayidara ye san laban na an bɛ sarakati bɔ kɛ donc alhamdulilayi o sarakati bɔ ye bi ye o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ sigi fɛnɛ sirifu tɔgɔ la san o san an b'o fɛnɛ kɛ Cheikh Amadu Tijani de bɛna kɛ alhamdulilayi bi fɛnɛ ye o ye a fila faralen ɲɔgɔn kan donc dan fosi t'an ka nisɔndiya la bi an bɛ Ala fo parce que ale y'a yira an na donc ni Ala ye nin kɛnɛba fila fara ɲɔgɔn kan k'o yira anw na o ye nisɔndiya koba ye parce que sabula dɔw bɛ yen olu m'a sɔrɔ bi donc an kan ka nisɔndiya k'Ala fo kosɛbɛ k'Ala barikada an bɛ sirifikɛ fo vraiment a ka déplacement na ka na fɔ yan sabula yɔrɔ ka jan et puis wagati yɛrɛ sunkalo kɔnɔna ye sunkalo kɔnɔna na lamaga ka ca a sɛgɛn ka bon k'o bɛɛ lajɛ k'o to a la a ka n'a ka mɔgɔ bɛɛ ka tila ka wuli tuguni ka nin yɔrɔ janba in boli ka na sira ni a lahalayaw bɛɛ kan vraiment an b'a fɔ k'a barikada k'a ɲini Ala fɛ Ala ka sini kɛnɛya an n'a ye alsilamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Sid Sherifu Ahmed Tijani Hayidara a ka kɔrɔfɔ daminɛw la a ye foli ni waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin misala alsilamaya dɛmɛtɔ ansaru ka komite ma k'u fo u ka layidu dafa la ani u bɔcogo la ka na kɛnɛ in lawasa bi an badenw fɛ yan kosɛbɛ ka bɛn le 14 siga t'a la mars 2026 an badenw fɛ yan wallahi kin damadɔ u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan naam misaliya Gwana o y'an wele ni laɲini in bɛ kɛ u fɛ o kɛra dɛ a ɲini Seyidi Sherifu Usmani Marani Hayidara a ka denbaya dɔ kɛ kɛnɛ in kan yan siga t'o la dɛ naam ɲina ka Ala ka kuranɛ ba kalan ayiwa ni o ye Yasi ye Qalbul Quran naam ka o kalan ka kɛ dugawu ye sigida ye ka kɛ dugawu ye jamana bɛɛ ye ani fasodenw ye Allahu Akbar an bɛ o kɛnɛ de kan wallahi ka tila ka wajibi sigi ko sherifu ka kɛnɛ an b'a dɔn minnu nana a laseli kɛ karamɔgɔ minnu kumana o b'a wasa kosɛbɛ nka an nana nin kɛnɛ in kan ni an ka dugu ɲɛmɔgɔw i n'a fɔ Jamaat Ansarul Islami ɲɛmɔgɔw bɔra k'a fɔ cogo min ansaruw dama tɛ la kanuɲɔgɔnw dugu ɲɛmɔgɔw olu ka laɲini don an ye o de ye kɛnɛ in kan n'a fɔra an ka cɛkɔrɔba si san 100 bɔɲɔgɔnko Ala y'o kalifa ale la nka hali bi depuis 22 heures kɛnɛ in kɔnɔ fo ka taa minuit tɛmɛ a sigin bɛ ni an ye yan o ye kanu de ye kanu min don Ala ko Ala kama diinɛ kanu ko dama don an b'o fo o sara bɛ Ala bolo o tila k'an bisimila dugutigi tɔgɔ la ni kan minnu ye bɛɛ bɔra k'a mɛn alhamdulillah o sara bɛ Ala bolo k'an ka imamuw tɔgɔ la an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɔra ka kuma o dakuruɲɛ minnu fɔ yan sigida in a diinɛ ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la ni mɔgɔ min y'a mɛn bonya kuma dan don nin de ka gɛlɛn ka ca la seitanɛ a ko a ye min bila dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye ɲɔgɔn juguya ye ɲɔgɔn hasidiya nka an ka cɛkɔrɔba imam a bɔra ka dakuruɲɛ 2 min fɔ nin waati la bonya kumaw la ka ɲɛsin an ma nka bɛ min yɛrɛ yira anw na o y'ale yɛrɛ ka maabaya de ye sabu n'i ye maa o maa ye ka mɔgɔ dɔ ka bonya fɔ Ala y'ale yɛrɛ de bonya maa ni tɛ se ka maa si ka bonya fɔ o la an b'an ka imamu fo ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo ya a tɔgɔ la baara kuncɛra dugawudenw kan ani alsilamaya dɛmɛtɔn ani alsilamaya donkan baya layidu wɔrɔ minɛni an b'an kunda Bangɔni Janginɛbugu ka taa seereyali kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la seli ni ci ni sɔgɔmada fɛ seli minnu ni olu jɔra Serifula misiri sanuman in kɔnɔ ni silamɛ maa caman ye a seereya Alhamidu Badini n'a ka jatala Baba Keyita fana tun b'u nɔfɛ u ye mun sɔrɔ an ka jango ɲamada Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Bankoni Janginɛbugu Serifula misiriba kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 8 sanga 30 waati de seliji ni o selikɛnɛ nun donna alimamu fɛ Tɔhir Sidibe arakan 2 seli kɔfɛ imamu o y'i ɲɛsin jama ma ni ka kutuba kalan a ka laseli kɔnɔna na ka ɲɛsin alisilamɛw ma imamu a y'i sinsin kosɛbɛ miniseli kan
o mun bɛ kalo kelen jati yɛrɛ minɛ ko fɔ ni k'i kolo i dabama ye imamu a ye wele ɲɛsin alisilamɛw ma ni waati ninnu na an ka yafa ɲɔgɔn ma ani ka dɛmɛ kɛ ni k'a ɲɛsin maa degunbatɔw ma. alhamdulillah an bɛ an fa an karamɔgɔ fɛ yan n'o ye samahati seyidi sɛrifu usman mada hedara an bɛ ale ka misiri ba in kɔnɔ a bangoni jɛngɛnɛbugu bi ye selinci ni sɔgɔmada ye an tilara seliw la sisan an ka samisɛnnin foli an b'a ɲɛsin diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma précisément k'a ɲɛsin africain bɛɛ ma o kɔ k'a ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma ka ala deli ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a deli ye kisi bɛɛ lajɛlen na ka dugawu kɛ jamana fana ye a bɛ degun min kɔnɔ ala ka jamana kolo suma diɲɛ silamɛw bɛ degun kɔnɔ fan o fan ala ka u bɛɛ lajɛlen bɔ u ka degun kɔnɔ ala kana na so kama foli laban an b'o di an fana karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma k'ala deli ye sijan ni kɛnɛya la k'ala deli ye kisi dafalen na k'ala deli ye hɛrɛ jidili bɛɛ lajɛlen na san wɛrɛ biɲɔgɔn ala k'o jira ani u bɛɛ lajɛlen na. alisilamaya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ seyida sɛrifu usman madani ayidara tɔgɔya la an karamɔgɔ seyida badara aliyu ayidara ale ye kuma ta ni k'i ka sanbe foli ɲɛsin alisilamɛw ma. nin donba in kɔnɔna la an bɛ ala de barikada ka se ka ala fo ka ala waleɲuman dɔn fami sirifila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka foli lase silamɛw ma minnu tulo b'an na ni minnu ɲɛ bɛ an na ka dugawu kɛ nin don barikama in na n'o ye idil fitiri ye alors ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka ɲini ala fɛ an ka jamana ala kana ni basigi a kɔnɔ an ka jamana tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an yɛrɛw si la ala ka barika don an ka kɛnɛyaw la san caman bi ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala k'o jira an na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ sanbɛ fatigiya la batigiya la kɔrɔtigiya la dɔgɔtigiya la nafolotigiya la sitigiya la san ɲɔgɔn caman an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a seli ɲɔgɔn fɛ an bɛ yafa ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka tila ka dugawu don bɛɛ ye k'a ɲini ala fɛ jamanadenw an bɛ hami ni hɛrɛ fɛn o fɛn ye ala k'o de k'an ye an bɛ sira tɔɔrɔ fɛn o fɛn ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a dɔn an n'o cɛ ala ka diɲɛ bɛɛ kisi ala ka diɲɛ bɛɛ tanga an masa minnu balolen don ala k'u mɛn an kɔrɔ minnu fatura ala ka hinɛw la ala ka yafa o ma an ka taabaw bɛɛ ala ka yafa o ma ala ka hinɛw la ala ka ɲɛnɛma hinɛ k'an yɛrɛw ye saya b'an yɛrɛw sɔrɔ don min na a ka sɔrɔ an n'ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala k'o latigɛ. selikɛnɛ jigilen kɔ alisilamaya dɛmɛtɔn ansaru tɔndenw o ye laada timɛ n'o de ka wuli ka jɔ sabati ni ka taa foli bila an fana karamɔgɔ a seyida sɛrifu usman madani ayidara ka denbaya la k'o ka kanu n'u ka layidu kan kurakuraya k'a ɲɛsin mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ɲɛmaaba ma a ka ja a n'a ka kɔlɛ bɛɛ lajɛlen. foli in ye karamɔgɔ ka kalanden bɛɛ ye min bɛ yan min tɛ yan ani dukɔnɔ kalandenw o bɛɛ ka foli de ye nin ye sɛrifu kana jɔ aw la ka aw fo k'aw ni ce silamɛya ye aw ni ce adamadenya ye aw ni ce maaya ye maa ye aw ye aw n'aw fa ka tugu aw kɔ olu bɛɛ patronama de bɛ ka balo sabu adamaden ni balola jogo kɔfɛ hali ni miliyari b'i bolo i ye maani ye i ye maani ye maa min sɔnna ka jogo don anw na k'an ka denbayaw kɛ anw sago ye k'an yɛrɛ kɛ an ka se an ka setana la a seyidi sɛrifu usmani madani hayidara ale n'a ka denbaya de y'o kɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ o bɛɛ lajɛlen ye ba fɛnɛ yarabi ala ka hinɛ a la tante jara a n'a dɔgɔninw yarabi ala k'o mɛn an kɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ sijan ni kɛnɛ ala k'o d'an ma sɛrifu n'a balimaw ala ka si ni kɛnɛ di an n'u ma o ye diinɛ in dɛmɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan n'i y'o ye kɔ kan i b'a fɔ k'o ka jugu mali kɔnɔna ye. hamina kelen ani kuntilenna kelen kɔnɔna na alisilamɛw o ye damakasili caya cogoya minɛ bɛn ani kolosuma o bɛ se sabati mali jamana kɔnɔna na. hali bi an bɛ kira mɔdenw ka kɛnɛ kan kisi ni nɛɛma bɛ nabi ɲuman ma n'an bɔra bangoni jangɛnɛbugu la an b'a kunda safo commune kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na dɔn ɲuman na duguba in kɔnɔna na an fa n'an karamɔgɔ seyidi sɛrifu usman madani ayidara a ka foro la ni a ba ɲuman in dalen don ye de ɲina k'a siɲɛ fɔlɔ ye ɲina a ka taa selinici ni seliw jɔ a ba ɲuman kɛrɛfɛ dɔn ɲumanakaw fɛ samara sanogo ani ibuya kulubali olu ka sɔrɔ sirifila jabaranso tɔgɔ la an ko sira. selinji ne bɛ ɲɛnamaya don ɲuman na safo sigida la mali silamadɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw conseil islamique du mali ma ɲɛma
Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Aseyada Sherif Usmani Madani Haidara fɛ Mali silamaw ka ɲɛmaaba a lamininen silamaw la a bɔlen ye nin ye dɔ ɲuman na résidence chérifienne dafɛ a b'i kunda selikɛnɛ kan silamɛ jama b'a nɔfɛ Ala bɛ wale ɲuman dɔn ka Ala kosuma ka bɛn ni selinjini ye Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar wa lillahi alhamdu wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim Allahumma ij'alna min ash-shakirin wa shakirat nisɔdiya ni bonya ni karama kɔnɔ fɔ dɔ ɲɔgɔn na sirifila misiri ba la mazara sirifila sangani kɔnɔ misiri lasɔrɔlen bonya ɲɛsinna bani ka kalanden jolen mɔ Elhaji Seydou Diallo silamɛya dɛmɛtɔ Ansar wajulikɛla kangarandu a ka bila silama jama ɲɛ ni ka selikɛnɛ jɔ سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر araka fulaw kɛlen kɔ Elhaji Seydou Diallo a y'i jɔ silamaw ɲɛ ni ka laseli kɛ kutuba sinsin bɛ fɛn min kan o ye selinjini in yɛrɛ bonya a n'a hɔrɔmaw yafa ɲɔgɔnma don ɲɔgɔn dɛmɛ don bɛn ni basigi o laɲini don dali masa yɔrɔ ni ba madanin de ani Basidan Tarawele de Aseyada Sherif Usmani Madani Haidara hɔrɔma ye duwawu don kun yɛlen Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Aseyada Sherif Usmani Madani Haidara ani silama jama wulila a b'i kunda yɔrɔ min kan musokɔrɔba sanuma da yɔrɔ laban don ni laada don selinjini bɛ kɛ tamani dali masa ka latigɛ kɔnɔ selinjini ɲɛnamayara sirifekɛ fɛ a ba sanuma kɛrɛfɛ don ɲuman na a da yɔrɔ laban la don ɲuman na musokɔrɔba sanuma Basidan Tarawele dan bɛ ye sirifidenw dan bɛ ye bani ka dudenw n'a balimaw dan bɛ ye dugawu bɛ kɛ u ye ni ka dugawu ɲini u fɛ u hɔrɔma kama Ala bɛ se ka ɲɛ an yɛrɛw mɔ karamɔgɔ bɛ seli tamani bɛɛ b'o kalama mais ɲinan ta kɛra don mana Ala fana sɔnna ka mɔgɔ mun fara ɲɔgɔn kan a gɛrɛfɛ an b'o jamakulu la donc an b'a Ala tanu n'o ye k'Ala barikada k'Ala fo donc alhamdulilayi an bɛ samɛ foli kɛ silama bɛɛ la ka samɛ foli kɛ Ansar cɛman na musoman bɛɛ la jamana 40 tɔndenw ka samɛ foli kɛ o la an b'a fɔ ko Ala ka san caman d'an ma Ala ka kɛnɛya d'an ma Ala ka dɔ fara an ka limaniya kan an ka tubi Ala k'o minɛ karamɔgɔ yɛrɛ Ala ka mɛn an kɔrɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala k'u bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi o la bi ye nisɔndiyalon ye Ansaru bɛɛ lajɛlen ma sabu mɔgɔ fɔlɔ min fana y'o ten turu Mazar Sherifula misiriba kɔnɔ Ala ye an fara o kan donc o fana ye kunnafoni an kan ka min di k'a fɔ ko an nisɔndiyalen don an fari foni bɛ n'o ye karamɔgɔ yɛrɛ b'an cɛla Mazar Sherifula misiri kɔnɔ ka siri lɔ 2 kɛ a tilala t'u k'an ladi ka kuma ɲɛma caman fɔ an ye o kumaw diyara an ye an bɛ karamɔgɔ fo ka barikada ka waleɲuman dɔn silamaw bɔra Bamakɔ dafɛla bɛɛ lajɛlen ani Mali marabolow la dɔw yɛrɛw bɔra jamana kɔ kan ka na ye Aseyada Sherif Usmani Madani Haidara dafɛ ka selinjini in kɛ ni a ye duwawu kɛrɛnkɛrɛnna sirifukɛ ye ni k'a ka duwawu sanumanw bɛ ne ɲini karamɔgɔw ka laada don a bɛ taa seli kɛ tamani a balimaw ni a masaw kɛrɛfɛ n'a bɛ taa jama de bɛ caya nɔfɛ ka taa barika ɲini bon an bɛ waati min na komi sisan déplacement ka gɛlɛn dɔɔni mɔgɔ dɔw bolo o la mɔgɔ minnu ni mɔgɔw n'ale taara tamani mɔgɔw bɛna taa nɔfɛ
nin yɔrɔ la an b'an profiter ka jamana faamaw fo parce que o ye assurance di an ma k'a fɔ karamɔgɔ ka taa ni Ala sɔnna min ye sécurité ye olu b'u jɔ n'o ye siga foyi t'a la u seko la Ala kɔfɛ o la mais karamɔgɔ yɛrɛ y'a ye ni ale taara mɔgɔ minnu bɛna déplacer ka taa nɔfɛ olu dɔw bɛ se ka dekun sɔrɔ u bɔyɔrɔw ni u segiyɔrɔw la o la karamɔgɔ yɛrɛ ye dekun ta k'a to Bamakɔ yan nɔ a y'o fisaya ka tɛmɛ mɔgɔ minnu bɛna déplacer ale nɔfɛ olu kana dekun sɔrɔ o la an y'o kalanba sɔrɔ karamɔgɔ fɛ o fana kɔfɛ an bɛ dugawudenya kalan sɔrɔ a fɛ nin seli in na min kun bɛ faamu o de y'a ka seli kɛ Bamakɔ o min y'a jabala ye nka a ma seli kɛ Bamakɔ a nana seli kɛ Doɲumana ko musokɔrɔba dalen bɛ yan a bɛna seli kɛ musokɔrɔba kɛrɛfɛ o kɔrɔ mɔgɔ mansa a ɲɛnama don a fatulen don i bɛ se k'a barika ɲini a nana seli kɛ musokɔrɔba kɛrɛfɛ ko kɛrɛnkɛrɛnlen min fana farala o kan tuguni o kɛra ɲinan seli kɛnɛ a kɛra Mazar Sherifula misiriba kɔnɔ o fana kɛra ko kɛrɛnkɛrɛnnen Ala ye anw minnu garisɛgɛ don a la o ye koba ye koba min farala koba wɛrɛ kan o la Mazar Sherifula la seli kɛnɛ kɔfɛ karamɔgɔ ye dugawu kɛ an nana Sherifula banbaatɔw dayɔrɔ la fɛnɛ a ye dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ kanubagaw ye ka dugawu kɛ kalandenw ye selinjini yafa ɲɔgɔn kuma don ni ni ne bɛ ɲɔgɔn kan olu bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ silamɛw bɛ yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ a kuma a kana seli kɛ Doɲumana Mazaru Sherifula la masjidi Sherifula fana kɔnɔ nin kan ka kɛ o seli fɔlɔ ye an karamɔgɔ fɛ kana seli k'a ba kɛrɛfɛ an bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn ni an kɛli ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka seli kɛ nisɔndiya kɔnɔ karamɔgɔ yɛrɛ nisɔndiyara a nisɔndiyara a fari fonina an bɔra seli kɛnɛ na dɔrɔn an y'an tilen ka taa an ka maaba minnu dalen bɛ Mazaru Sherifula la ka taa ye ka taa Ala wele ye Ala wele min yɛrɛ kɛra ye sisan n'i yɛrɛ bɛ yen i b'a dɔn k'a jabira sabu Ala bɛ wele de ka danaya to i la bon an dun ye Ala wele ka danaya de to an na o la n b'a ɲini Ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman Ala k'o yira an na an nisɔn ka di kojugu ka karamɔgɔ ye a ba kɛrɛfɛ n'i yɛrɛ ye karamɔgɔ ye a ba kɛrɛfɛ a bɛ miiri caman de jigin dusukun na sabu karamɔgɔ ka bonya in a ba de don ba in de ye dusukun dayɛlɛ karamɔgɔ ye sinon karamɔgɔ tun bɛ jɔyɔrɔ min na n'i y'a kɛ basiya don ni limaniya t'a la karamɔgɔ ka baara tun tɛ ɲɛ a bolo bɛɛ ɲɛ ka sin i den ma e yɛrɛ ka tila k'i den dɛmɛ o ye ba de ye puis ba in dalen kun don a yɛrɛ la ka Ala fo ka wale ɲuman dɔn a ye bonyaba min kɛ an ye kalo in na ni o de ye sunkalo ye yɛrɛminɛ kalo yɛrɛsɔnminɛ kalo o la Ala sɔnna ka o min kɛ an ye o la kuncɛli k'o kɛ nisɔndiya izharuli ye n'o y'a daŋɛnɛmayali ye o la ka se ka o kuncɛ ni Ala barikadali ye an filɛ o don de la o la Ala sɔnna ɲinan an ye a kɛ Sherifula misiriba kɔnɔ alhamdulillah n'o ye Seyidi Sharif Usman Madana Haidara fɛla ye Bamako Bankɔni Janginɛbugu la o la an nana an filɛ an ɲuman donna Doɲumana yan kana fara Seyidi Sharif Usman Madana Haidara kan o nisɔndiya in de la ani o Ala fo ni o Ala barikada in de la o la an fɛ nin ye laada ye ni o kɛra nin jamana in cogoya ye ni an bɛ ɲɔgɔn fo la o min sɔrɔla Ala kira yɛrɛ nɔ na ka kɛ yafa ɲiniw ye ɲɔgɔn fɛ ni o de ka tila ka kɛ dugawu don ye ɲɔgɔn ye n'an b'a fɔ o de la san bɛɛ san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na fatigiya la batigiya la musotigiya la dentigiya la kɔrɔtigiya la balimatigiya la ani mɔgɔtigiya la san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in ye hɛrɛ sɔrɔ la hɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'a don jamana in kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ a wulibaga ye Ala ye yarabi Ala ka wuli jamana in dama tɛ a n'a kɛrɛfɛ jamana ani silamɛ jamana bɛɛ Ala ka se di silamɛya ma Ala ka silamɛya dɛmɛ Ala ka an ka dɛmɛbaga ye banni kɛlen kɔ ka maa ɲuman dalen ninnu gaburu yazura a sɔrɔla k'i kunda résidence Sherifiyɛni ka Doɲumana laada fɛnɛ don silamɛya dɛmɛtɔ ansaru cɛbaw minnu ye se to u ye diɲɛ in nɔ ka diɲɛdenya farifoni n'a fanga se t'u ye ka tugu sirifikɛ ka dakuru ɲɛ u kɔ Ala lasɔrɔ dakuru ɲɛ olu b'a wale ɲuman dɔn u ka wale ɲuman dɔn jogo la u farifoninen ni nisɔndiya dɔnsenw ye ka sirifikɛ kanu jira k'a kɛra sababu ɲuman ye u mɔ k'u bɔ diɲɛ malasali bolo ni k'u bila kana sira kan i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ bɛ a la cogo min
Mare bɛ se k'a fɔ I sɛgɛnna nka maa tɛ se ka ban misaliya tali la nin cɛ sanuma in na ni o ye an fa ye Seyidi Sherif Usman Madani Ayidara an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma an b'o kalifa Ala ma kisi ani tanga badabada Ala k'o nɔgɔya u bɛɛ ye ka dugawu kɛ an mamuso sanuma ye Haja Basitan Tarawele badabada dali Ala k'o nɔgɔya ye Ala ka anw yɛrɛ mago to ni musokɔrɔba in kama san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an karamɔgɔ la a n'a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen k'a jira aw la k'a fɔ ko nin fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a ka mɛn wata n'ala m'an ka jɔnya jɔ an na